Délivré par Christ, ɲɔgɔn fɛ an ka Ala ka baara kɛ. Jumo Adama. Le dusu mati bonya neni kabar kadai Ali kaburukana Yesu ye mati ye Ali kaburukana Yesu ye mati Nina iga kusiri ya bokene iga kitoko korota Kabunya bedi kelema Malikono fu Galilila Yebe itana bai Ukamanga fu Unatogo me watibe angasona Yongo fanga matigitanu kulikana Anukaka Angodama Masakeridu Aniboya kaka Unatogo me watibe angasona Yongo fanga matigitanu kulikana Anukaka Angodama Masakeridu Aniboya kaka Mimpe na tumbe wanabena Alede masiya jiempema Igana Yesu mabi Iga poligana son amabi Abefe kikisi dongu mayatigi Iga poya beda madongo do Ira damasa Amena mega ni finye na mulebe Amunebe Fanga bɛ dira Yesu de tɔgɔ la Sankolon dugukolo fan bɛɛ la Ale danaya de fɛ an kisira Wa ne tɛ se ka ban la cogo si la Ne na tɔgɔ bonya si tile bɛɛ la Wa ni y'a den i na don arijɛnɛ la Ni y'a den ye, ni y'a den ye, ni y'a den ye A kɛra ne wajibi ye Ka bonya di kelen ma Ye min kɛ n ye o ye koba ye Ndabali bana ila Yesu jaye betane Iga nyumaya de ya danye Tugu iko ye nyeji peche Yesu ye masake ye sigateye Kabila wale Iga nyumaya tepe Yesu ye ala de nye Idara lela inakisili ye Choko benela kitoga bonya Yesu ye mati ye sigate ola Mati bonya Neni kabar kadai De dusu mati bonya Neni kabar kadai Wati te yobe famela De dusu mati bonya Neni kabar kadai